Mama, Aisha mama.
Karensi mama, Gausu mama, Dimonu mama de Nini. Nana mana kama kwa de. Ali jeli muso biche kata wali nyini jatu kubadama. Imedoma abikacho ala fe anantara. Abole kade. Koda wonna bare. Wala ngutala. Jeli muso lu be sanna ni kela. Uma hijibi ekele nsoro. Ala e kade sabadi la bare ma di nyaro. Nede nani nai. Wallah. Jeli kada de kera kani nani nai. Ko fetede abidan shiyo ulaje kana daga ulaje kuna amaduma ndudo mimi ba to bika dama Kanja nebora flimuna nebora flimuna nema feminye la de ay ka fo na ba fi aku koro itu me fote mi ka fote farala ala ye filmu ke salome kona majani amajai wone ba kana bare ala ne maye non te fote mi mene koro atejeli muso koro de ede ya sankadi ne mamu bari yoro ni mu farale ne ma ala abe femme kolosi aba kolosi ni mo kadi mo iba da kolosi nana ni tugura mo ko na mai na ika fini farale abi to ki ira da be yelila mimi ka fini tula ka kala ila ana mata di Kedo kendeli lama gabu nya sulman chatugu gabu ye munye jalikanja na gabu gabu ye mo jumanye gabu ye mo nyumani mara munye nyumani mandi kuma dunya nyama yo kuma ni chenini to nyama ngande labare mogolu milo nalukilo tolo fentie musuba ni woni solo mani ngote keleni numba do bena bayata awo Nuba do bena bayata. wallahi Bayati ki. kanja odum fana be alabolo ala mudu odum fana be alabolo nyoda fo memi fo lagare ta fo horonye sango jali muso medom lida bali maya de sidia lela mbado mbabo yoro do mbabo kulale onde be fakele bakele somati ka bo binyana wai be ni fayo de kada ide mariamu afrika shidila ini do be fani bala atife atibonya lagare gambonya amfale Kedo tanamanjo jali musolo manka walai mariamu jaludo mankande mariamu la arete boli na asoro kelana asoro ke bali No. mangande Isi ngamato ko kuno neno. leche ila kiara Ramata di. akula Akula di. wallahi Jon kuna dia e fe mede. Ala ki so itu mana. chelo Ala ka sabade so. kiara Ala ki so iwatida. ala so Ala ka sabade so. Ala ki so tumana. Ada wati na militila. O me ka sabade tu di ka to ma ko ni bebe ba. Ko ye je no so muna kele. Kemo mana fiye ka sabade mona no akaka. kiara jeli muso Akaka kero je no so. abafo ni mane namba mashiri ni hina benena abafu ayuye ni hina benena awo lagare mimbe hina lagare mimanga yana modo be suru ibe chama modo be suru ke ite hina mola ibe tike ko molula lagare mimbe ako molula c'est le gouvernement hawali gafre de la solution gafre monte kuma madame babisi yana babzi aladia son kaladia leche adiara adiara ni netubano ala benike wala yi hawa netubano ala benike
ala bɛ nin ka ye ni sigi k'iyale kalugu dusukun saniyalen bɛ ŋaniya saniyalen bɛ n ka mɔgɔkɔrɔba dɔ ko mariyamu ka d'a ye ko ye dɔnkili de ye bari k'a bɛ gafure de fɛ ko nin ye gafure ye mariyamu b'a fɔ ala ye bila ye fo balimaya bɛ k'i bolo chef de gouvernement de nin ye mɔgɔ dɔ bɛ bila ɲɛfɛ i bɛ kuma olu tɔɔrɔ gafure tɛ kuma ale ala ka balimaya to a ye nin n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ gafure b'a yira k'ale de ye mɔgɔba ye a bɛ to i kan a b'a fɔ e ma nin faamu dɛ ne bɛ ka nin fɛn a fan fɛ o y'a bannen ye nana dɔnjɛ de bɛ ga a faso bɛ kalaya bolo a bɛ taa kun de a kun de yɔrɔ a bɛ ci a bɛ fura de kɛ ayi ba se ye min furu a ka ɛri n'a ka miniti a ka suwa don n'a kɔdɔ sera an b'o fɔ n b'o mɛn awɔ dɔ ka so de bɛ kalaya i bolo i bɛ t'i kun di i kun ci yɔrɔ ani ne furula tɛ kelen ye hali bi naamu hawa ni gafure lare kalifa bi ma bali ɲanade o ye tiɲɛ ye dɛ a ye kalifa minɛ badi ɲani siniya badi ɲa ame gagale badi ɲa me gaga hawa mi te kuma lare kalifa bi ma tugu tiɲɛ don dɛ ni balima jugu ye ni ɲɛ i bɛ kɔntan ni sindi jugu ye ni ɲɛ i bɛ kɔntan i bɛ kɔntan i b'a sɔrɔ dolu ta man di anw ta de ka di aw ta ka di kojugu ala yo ala kanja ka fan sulomu tɔgɔ mɛn bamakɔ walayi bilayi bɛɛ y'a mɛn mariyamu le o kɛra ale nana ala saniya sigi don min na o y'a sɔrɔ saniya sigibaga tɛ kɛlɛ muso ye ma ye jigi tɔgɔ mɔgɔw y'a tɛmɛnen kɔ bɛɛ y'a ta bari lagare ma ɲama lagare ma kuma lagare ma jama lagare lagare mun y'a diya n ye lagare bɛ ala dɔn dugukili maamu fitini ala k'a k'a tɔgɔ ma ɲe dawulatigi tɔgɔ ma man ka tigi kedo bibelisa kedo jameliyo mawili mamunyo bibeliyo jakadiyo jalodo manka adamadi jalodo manka maramoga wonya sole mulagele aya mafele doro mariamu jangarito e do farile awɔ layi jando ala bɛ dawula kalifa dawula tigi de ma kɛlɛ t'a sɔrɔ moribara t'a sɔrɔ sumabara t'a sɔrɔ manga t'a sɔrɔ wɔyɔ t'a sɔrɔ ala de y'a di man dɔgɔ ne bɛ jan kɔnɔ munna ne ti baro i b'a baro a dira ma tuma le awɔ k'i sɔn tuma la k'i lajɛ i dɔ tigɛ tuma la